Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ, walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ, o bɛ bɛn kalo 18 ma. A dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye. Ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara, terrain ale bɛ k'i ta ye. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo, terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don. I b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. O tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na. Ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47. Tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juma ye septembre kalo tile 8 san 2023 an kanubaga minnu bi jamana ale kɔ kan Burkina Faso, Senegal, Côte d'Ivoire, Guinée Conakry, Guinée équatoriale la ka taga se Benin, Gabon, Tunisie o n'a ɲɔgɔnna caman, Maroc an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli mina an ka tunganage foli belebeleba aw minnu fana bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ Kayi, Sikaso, Gao, Tombouctou, Mopti an ka jamana région fan 14 bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo la danti foli mina. Kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka ministre ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl la Kokala Mayiga ye ale ni ministre 9 wɛrɛ ka taa se a ka cabinet ma olu ma ale ni CNT ma u kɔni farala ɲɔgɔn kan kunu septembre kalo tile 7 san 2023 ni ka yirituru tako 29 ka o baaraw ni ka olu kɛ Cɛnfala kungo kɔnɔna o la. Cɛnfala ale bɛ Kulukoro mara la a n'an ka faba ni ɲɔgɔn cɛ o ye kilomètre 30 o bɔɲɔngo ye. A yirala k'a fɔ ko ɲinanta taara ka bila mina min kɔnɔna la sa o de ye ko yirituru ale ye donna nataw nafasɔrɔ sira o ye san 2023 ta o kɔnɔna la. Cɛnfala foro yɛrɛ ale ye titre foncier min n'a bɛ yen nɔ kabi san 1939 a bɛ hectare 3,000 bɔɲɔngo o de la. Cɛnfala kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔni kɛra karɔgɛrɛntinɛ tigilamɔgɔw olu ka bingani walekɛyɔrɔ yɛrɛ ye. An ka jamana ka batun belebele min bɛ yen nɔ ni ale tun bɛ ka bɔ Gawokaw fɛ yen nɔ ka i kunda Mopti kan kunu alamisa septembre kalo tile 7 san 2023 banbagaci wale tigilamɔgɔw kɔni ye bingani wale ta ka nin batun belebele ni ka ale sɛgɛrɛ ne ka 11 o wagati a kɛla Zakore ni Gumararusu ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 30 bɔɲɔngo o de don. An ka jamana marabagaw olu ye kunnafoniya bɔ k'a bin ni k'a yira k'a fɔ ko finitigi gansan maa 49 olu kɔni bɔnɛna u ni na an ka finitigilaka maa 15 fɛnɛ bɔnɛna ni na ni bingani wale o kɔnɔna la. An ka jamana marabagaw olu y'a yira k'a fɔ ko kura ko karɔgɛrɛntinɛ tigila maa 50 bɔɲɔngo an ka finitigilakaw fana ye dankari olu ka buna hadamadenya o la. O nɔgɔnin na sa an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ale kɔni ye an ka jamana ni k'a bila tile 3 dusu ma kasala min ni a bɛ daminɛ bi an ka jamana bandiru olu bɛɛ lajɛlen bɛna bila cɛmancɛ la. An bɛ dugawu kɛ maa minnu tanyana ala ka barabara dali nɔgɔya u ye maa minnu fana bɛ yen nɔ ni olu joginna ala ka kɛnɛya di u ma ala k'an ka jamana ka kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.
Kayikaw ka dolanci yɔrɔ min be no ni o ye stade Abdoulaye Makoro Sissogo ye a yirala ka fɔ ko ale lakurali baaraw kɔni olu daminɛna septembre kalo tile 5 tɛmɛni u ka dugu marabolo ɲɛma ni baara in bɛɛ kɛra ale ka yamaruya o kɔnɔna la an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni bɔra Kayikaw fɛ no juillet kalo tile 23 tɛmɛni ni a kɔni layidu taw ye ka fɔ ko a bɛna ni dolanci kɛnɛ ye ni ka ale baaraw ka olu lakuraya o kɔni kɛra nisɔndiyaba ye Kayikaw olu bolo k'a yira ka fɔ ko a ye layidu min ta ko a bɛ ka layidu ni ka a tiimɛ u ka dugu marabolo ɲɛma ale ye laɲini kɛ maa minnu bɛ dolanci kɛnɛ ale kɔnɔna la sa k'u ni maa tɔw kɔni ka se ka u muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ yanni a baara kofɔlenw olu bɛ ban. Polisiw ka kalanso min be Tomgɔbukaw fɛ no ni ale wele ko Amadu Touré ni b'a fɔ ale ma ko Gandi ale kɔni kɔnɔna la kunu polisi denmisɛnw ka promotion 29 kɔni sous-officier la olu kɔni olu bɔra ni ka jalakura ta ka di u ma a ma bɛ t'i jɔ maa 3,239 de la o maa 3,239 na muso 1,014 o de kɔni be a la an ka ministre min be no ni ale ɲɛsinen bɛ lakana koɲɛw ma nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ale ka bolo kan. Air France y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka pankurun pani an ka jamana ni Burkina Faso ni Niger jamana kɔnɔna la ko dɔ bɛna fara a kuntagala o kan septembre kalo tile 17 nata k'a bɛna taga fo o la ka yira dɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Air France kɔni ale kun tun ye a ka pankurun nali an ka jamana o kɔnɔna la ni Burkina Faso ni ka a ɲɔngiri ka bɛ utu kalo tile 7 tɛmɛnen o la an ka jamana marabagaw kɔni ni France ɲɔgɔn cɛ furukufuruku olu bɛ no o koɲɛ olu la u y'a yira k'a fɔ Niger konta kɔni datina maga o kuma la aladonya k'a fɔ ko France ka pankuru kɔni bɛ panko 7 ni ka o de kɛ an ka jamana kɔnɔna la dɔgɔkun kelen o kɔnɔna la Wagadugu ta ye panko 5 ye dɔgɔkun o kɔnɔna la Ɲamɛ olu ta ye panko 4 ye dɔgɔkun kɔnɔna la. An bɛ taa ko kan kibaru la ka sɔrɔ k'an ka kunnafoniya ni ka o datugu an bɛ taa Gabonkaw olu fɛ no fɛn min ye maa minnu ye dansigi Ali Bongo ale ka fanga la dɔgɔkun jan tɛmɛni o kɔnɔna la ni o ye fintigilakaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ cɛmancɛ fanga bolo ma nin wagati in na u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o o ye Brice Oligui Nguema ye ale ye ministre ɲɛma kura ni ka o sigi o tɛ maa wɛrɛ o de ye Raymond Dongo Sima ye Raymond Dongo Sima yɛrɛ kɔni tun ye Ali Bongo ale ka fanga sinamatɔ maa dɔ ye ka ladɔnniya k'a fɔ k'a si bɛ t'i jɔ san 68 na a kɛra ministre ɲɛma ye Ali Bongo ka fanga o kɔnɔna la san 2012 kana se san 2014 o kɔnɔna ma. Mali kunnafoni jabaranin najɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ terrain na terrain bɛ tun ka lafiya bolo banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain kelen bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo 573 euros bɛ kalo 12 ma walima 382 euros bɛ kalo 18 ma terrain ye $4,000,000 ani 100,000 de e mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i sen tun ka lafiya ale ka tɔn na ni o ye Paris ye san 2024 tɔgɔ sɛbɛnw kɔni olu daminɛna Villa simple ye $20,000 ale tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex o ye $42,000 ale tɔn wari ye 780 euros ye o kuma la i bɛ message bila an ka numéro WhatsApp ale kɔnɔ n'o ye 72 18 42 47 ni bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn tun ka lafiya ale ka sojɔ tɔn na e mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ sa ko appartement de ka di ye tun ka lafiya bɛna appartement kɛ banankɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ o appartement kɔni o sɔngɔ ye sɛbɛn wari $24,000 ale sarali dɔgɔdɔgɔnin o ye 720 euros ye i bɛ se k'ale sara fo san 4 o kɔnɔna la tun ka lafiya kɔni ka laɲini ye fɛn min o de ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ tunga fɛ u ka se ka so kelen kelen ni ka o sɔrɔ u fa jamana ale kɔnɔna la tun ka lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama an bɛ dugawu kɛ halisa an ka jamana ye ala k'a basigi ala ka jamana ye ala ka ta fanga di jamana marabagaw olu ma maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu bɛ ka dankari maa tɔw ka buna hadamadenya la an bɛ dugawu de kɛ ala ka jugu ninnu ni ka olu daga ta ka bɔ an ka jamana ale kɔnɔna la maa o maa de bɛ yen nɔ k'i tɛ jamana in lafiyani fɛ an y'a ɲini masa ramani fɛ ala kana se ka i ni lafiya jamana ye ale kɔnɔna la o kuma la aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ kan ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma.